Avril kalo tile 5 san 2025, Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw, a y'aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaruya olu kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna an ka jamana marabaaw ka laadala ɲɔgɔnye mun bɛ kɛ ni o bɛ wele nansarakan na ko conseil des ministres, kunun ko juma avril kalo tile 4 san 2025, o kɛnɛ sigira Kulubakaw olu fɛ yen nɔ. Mun yɛrɛ ɲɛmaaya tun bɛ an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa général d'armée Assimi Goïta. Kɛnɛ mun kan u datura fɛn caman na, projet de loi de texte caman o votera kɛnɛ kan. O dɔ bɛ tali kɛ fɛn min ye, u y'a jira k'a fɔ don nataw la fɛn min ye fanga ɲinitɔn jɛkulu min bɛ an ka jamana kɔnɔna na ni o ye parti politique ye, u y'a jira k'a fɔ fɛn min ye o caman ye, u bɛna olu filenkolon ci ni k'o dagakolon ci don nata olu kɔnɔna na. Imam Mahmoud Dicko ni ale bɛ Algérie jamana o kɔnɔna na, a bɛ san 1 ani wagati jan bɔ. Ka sanga ni février kalo tile 14 tɛmɛnen, fɛn min ye kanubaga dɔw olu tun ye bataki bɔ k'a jira k'a fɔ fɛn min ye imamu ye, ale kan ka don ba Maliba ale kɔnɔna na. Ka sanga ni o kibaruya ninnu dili de ye sa, fɛn min ye kanubaga dɔw tun bɔra ni ka taa k'u bɛ taa Imam Mahmoud kunbɛn, mun kɛra sababu ye fɛn min ye an ka finitigilakaw olu ye wuli ka jɔ kɛ ni ka maa 9 ɲɔgɔn ni k'o minɛ k'o datugu kaso la. Ka sanga ni olu ka datuguni de ye, fɛn min ye marisi kalo tile 20 tɛmɛnen san 2025, olu maa 9 ninnu bɛɛ ka kiiri tigɛra fɛn min ye commune 5 tribunal ale kɔnɔna na, ni maa fanba yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko ka yafa kɛ ni maa 9 ma ni k'u bila ni ka taga so. Kunnafoniyaw olu y'a jira k'a fɔ fɛn min ye ɲininkali dɔ o tɔmi turulen don, fɛn min ye Imam Mahmoud Dicko a bɛna Mali la wa a tɛna Mali la, ɲininkali gɛlɛn halisa jaabi ma sɔrɔ nin kuma ninnu na fɔlɔ. A bɛ tile 4 o bɔɲɔgɔnko bɔ, fɛn min ye AES ministre des affaires étrangères olu bɛ Moscou ka olu fɛ nɔ ni o ye Russie faaba ye, walasa bolodiɲɔgɔnma mun bɛ AES jamana ale ni Moscou ni ɲɔgɔn cɛ, walasa o baara olu bɛ se ka yakubaya cogoya mun na. O de hukumu kɔnɔna na, kunun ko avril kalo tile 4 san 2025, ni minisiri 3 ye lajɛ kɛ ni fɛn min ye AES jamanaden minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don Russie jamana o kɔnɔna ma, ani fɛn min ye AES jamanaden minnu taara Russie jamana kɔnɔna na kalan o sira fɛ. U ka ɲɔgɔn ye fanba o de bolila fɛn min ye AES jamana kuntilenna ni ka ɲɛfɔli kɛ nin maa kofɔta ninnu ye. O kɔfɛ minisiri ninnu y'a jira nin maa kofɔta ninnu na u ka kɛ misaliya ye Russie jamana o kɔnɔna na, walasa don nataw la fɛn min ye AES jamana ale bɛ se k'i kunkolo kɔrɔta n'u ye diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ cogoya mun na. Nin wagati in na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ fɛn min ye compagnie de transport min bɛ yen ni o bɛ wele ko Jara Transport, kunun ko juma avril kalo tile 4 san 2025, kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ Kucala sira yɛrɛ kɔni na tasuma wulila nin compagnie de transport ninnu ka mobili dɔ la, mun kɛra sababu ye ni ka mobili yɛrɛ bɛɛ lajɛlen jeni ni k'a ban. Kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ maa kɔni ma bɔnɛ ani la, mais fɛn min ye mobili kofɔta in ye ale bɛɛ lajɛlen jenina Kucala sira o la. An bɛ taa kɔkan kibaru la, an bɛ taa Namibikaw olu fɛ yen nɔ. Fɛn min ye Namibi jamana marabaaw kɛn bɛ ka visa ko don u ni Ameriki jamana ni ɲɔgɔn cɛ nin wagati in na. Kunnafoniya olu yɛrɛ dira avril kalo tile fɔlɔ san 2025 Namibi jamana ɲɛmaa olu yɛrɛ fɛ. U y'a jira k'a fɔ fɛn min ye Ameriki jamanaden fɛn fɛn n'i minɛna Namibi jamana kɔnɔ ka sɔrɔ visa t'i bolo, k'u b'i gɛn ka bɔ Namibi jamana kɔnɔ, i n'a fɔ Donald Trump bɛ ka Namibikaw olu gɛn ka bɔ États-Unis cogoya mun na. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw, nin de bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoniyaw la. An sera ka mun sɔrɔ ni k'a da aw tulo kan, an b'a fɔ aw k'an bɛn don nataw la kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan.